Bi an bɛna kuma kalansen min kan o bɛ nimadɔn kɔnɔ. An bɛna kuma bagan dɔ kan n'o ye jakuma ye. Jakuma tun tɛ sokɔnɔ bagan dɔ ye fɔlɔ. U bɔra dugukolo kan a san miliyɔn 40 ɲɔgɔn ye nin ye. A daminɛna farafinna kungo kolonw kɔnɔna na. Jakumaw kololi ka kɛ sokɔnɔ bagan ye kisa ma ɲɛdɔn kosɛbɛ. Nga a jatela k'a fɔ ko a daminɛna a bɛ san 9,000 ɲɔgɔn bɔ kɔrɔnfɛla la ka kɔn misirakaw ɲɛ. Olu minnu y'u kololi daminɛ san 3,500 ɲɔgɔn na Yesu ɲɛ. Misira jamana kan jakumaw tun bɛ kɛ ka sɛnɛfɛnw kɔlɔsi tiɲɛnifɛnw na i n'a fɔ ɲinɛw, totow, wa u tun jatelen ka kɛ bagan sanumanw ye. U tun bɛ bato basi tɛ cogo la min tun ye nisɔndiya ni bange Ala ye. San 1000 waati la jakumaw ye gɛlɛya sɔrɔ kosɛbɛ. Mɔgɔw tun b'u jate ka kɛ jinɛmafɛnw ni subagaw ye. Nga u ye mandiya sɔrɔ tuma min na banajugu dɔ binna Europe kan. Bawo u y'u sen don sogow ɲinini na minnu tun b'o bana in bila mɔgɔw la. San 100 caman o kɔfɛ, san 117nan waati la jakumaw ye jɔyɔrɔ sɔrɔ Europe duw kɔnɔ tugun. San 118nan na jakumaw nafa bonyana Angleterre kɔnɔ kosɛbɛ. O de kosɔn u ye jakumaw siyaw latɔmɔ walasa ka siya kura wɛrɛw bange olu la. Bi jakuma suguya 60 ɲɔgɔn bɛ yen, k'a ta Abisinikaw kunsigi surunw na ka taa bila Perisi ni Angora kunsigijanw na, ale ni Sifirenki kunsigintanw. O suguya o jakuma suguyaw ye. Faransi jakuma bɛ jɔyɔrɔ 2nan na sokɔnɔ baganw cɛma, jɛgɛw kɔfɛ dɔrɔn, nga wulu ɲɛfɛ. Tariku la u jɔyɔrɔ ka bon an ka duw kɔnɔ kosɛbɛ. Tuma dɔw la danabaliya bɛ kɛ, nga u bɛ kanuya banbali min don u ni mɔgɔninfinw dusukun cɛ, o bɛ mɛn senna o tɛ sa fiyewu. Nin ye jakumaw ka kisɛ ye. Aw k'an bɛn kalansen wɛrɛ.